Nɛgɛ ɲɛmugan kelen dafara kalabankɔrɔkaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye ni tuma in b'a sɔrɔ aw minnu bɛ ka lajɛli kɛ walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma seli bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye kelen ye. Jɛkulu mun dabɔlen don jamana ɲɛmaaw kɔkɔrɔ donni kunkan olu ye dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin sigida sabanan sugu dɔw ma. Dɛmɛ in bɛ tali kɛ coronavirus kɛlɛli minɛnw de kan. Nin de ye bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakuraya k'a ɲɛsin aw ma ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini n'o de ye ka malidenw ladɔnniya sanga ani wagati coronavirus bana kunkan ko k'a yira la ka bɛn ni avril kalo tile 9 ye. Coronavirus yira maa 15 wɛrɛ la. O maa 15 ninnu na maa kelen bɛ Kayi kɔnɔna la, maa kelen bɛ Kalabankɔrɔ mun bɛ Kati mara la, maa 3 bɛ sigida fɔlɔ la, maa 3 bɛ sigida filanan na, maa kelen bɛ sigida sabanan na, maa kelen bɛ sigida naaninan na, maa 2 bɛ sigida duurunan na, maa 3 bɛ sigida wɔɔrɔnan na. O bɛ coronavirus banabaatɔ kɛ maa 74 ye. O maa 74 na maa 7 ka kalifa minɛna la k'a sababu kɛ coronavirus ye. Maa 22 olu kɛnɛyara ka bɔ coronavirus bana la. Minisiriso min ɲɛsinen don kɛnɛya kunkanko ɲɛnabɔli ma k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ laɲini minnu fɔlen don walasa k'an kisi coronavirus bana ma bɛɛ lajɛlen ko o matarafa. Jɛkulu mun sigilen don k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaaw kɔkɔrɔ donni ma olu ye dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin sigida sabanan sugu dɔw ma. Dɛmɛ in bɛ tali kɛ minɛnw na minɛn minnu bɛ tali kɛ coronavirus kunbɛnni kan. Fatumata Kane ani Ibrahim Kulibali tun bɛ a kɛnɛ kan Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Mali jamana bɛ a sen kan bi fɛɛrɛ ni dabaliw ka se ka sɔrɔ Mali jamana ka se ka bɔ kɛnɛya gɛlɛyaw kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na kɛlɛkɛ bere fanga ka se ka bonya coronavirus banakisɛ nɔfɛ. O de kadara kɔnɔ jɛkulu min ni a bɛ wele ko collectif de soutien aux efforts et à l'autorité de l'État malien a ye wulikajɔw boloda ni ka dɛmɛ bolo ta ka ɲɛsin commune 3 sugu dɔw ma ni tɛgɛkominɛnw dili ye u ma. Collectif yɛrɛ ka ni laɲini ti dɔwɛrɛ o de ye ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ u ka su ni tile wulikajɔ baaraw la coronavirus banakisɛ kɛlɛli kadaraw kɔnɔ. Voilà, bi sɔgɔmada in na an sera yan ka na dɔn dɔ de kɛ. A opération bɛ daminɛ bi. Opération in a bɛ tali kɛ Covid kɛlɛli de kama n'o ye coronavirus ye. An y'a ye k'a fɔ a ko la musow ni denmisɛnninw de exposelen don kosɛbɛ. Donc musow bɛ bɔ sugu la so dɔrɔn u bɛ na sugu la u bɛ bɔ sugu fana la dɔrɔn u bɛ taa so. Mais an y'a jateminɛ k'a fɔ ni musow bɔra so hali ni ala k'an kisi ni u ni banakisɛ in sera yan n'u y'u tɛgɛ ko a ka ca ala la a transmission bɛ gɛlɛya n'u bɔtɔ don sugu fana la n'u bɔtɔ don n'u y'u tɛgɛ ko a ka ca ala la u n'a tɛ se so. Donc musow ni denmisɛnninw de sɛgɛnnen don kosɛbɛ nin ko la. Donc an kan k'olu de protéger kosɛbɛ. Bon n'i y'a jateminɛ fana adamaden ka baara fanba bɛ kɛ n'a bolo de. Donc ka i tɛgɛ ko safinɛ la k'i tɛgɛ ko ji sanuma ka ji sanuman kɛ k'i tɛgɛ ko safinɛ la o ye fɛn a kɛlɛli kunba dɔ de ye. Yɔrɔ wɛrɛw bolodalen don lancement de kɛra bi i y'a faamu. Daresalam ta an y'a ye a tɛ Daresalam, an y'a ye dɔ tɛ Jafarana sugu la, an y'a ye dɔ tɛ Samɛ sugu la. Donc an kɔni an y'a daminɛ nin commune na fɔlɔ mais an bɛ tagalen ɲɛfɛ sɔɔni n'an y'a ye yɔrɔ mun ni o risque ka bon komi n y'a fɔ aw ye cogo min na an ka baara ye ka jamana dɛmɛ de. Collectif ka ni hakilina in tare la kosɛbɛ Daresalam sigida dugutigilakaw fɛ ka taa se Daresalam sugu jɔbaw ma u bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiyaw yira. Daresalam dugutigi ye wele da ka ɲɛsin Daresalam sigidadenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma wele min ni o bɛ nin minɛn ninnu matarafaliko ɲuman ko fɔ ka taa se danw bonyani ma kɛnɛya tigilamaw ye min laɲini. An y'a sɔrɔ a fila bɛɛ a diyara an ye n'ala kɛra sɔnna ma an b'an hakili to a la entretien ni fɛn bɛɛ la n'i ye fɛn sɔrɔ foyi tɛ entretien de bɔ a diyara Daresalamkaw ye fɛn fɛn sugu fréquenté surtout an ka jagokɛla ninnu ani minnu bɛna sanni kɛ a kɛra ka da olu yɛrɛ de ka santé préserveli kan maa mɛ je suis médecin y'a dɔn fɛn min don alors an bɛ barika da aw ye ka barika da aw fana ɲɛmɔgɔw ye olu min kɛra sababu ye ka hakili sɔrɔ ka na ni nin fɛn fila ye an bara an ka marché la mais an b'a ɲini an fɛ a kana dan nin dɔrɔn ma fɛn fɛn n'a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka sugu in taa ɲɛ
k'an ka sugu in yiriwa an b'a ɲini an fɛ aw ko o sira bila an kɔ hali n'aw yɛrɛ tɛ se k'a kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a kɛ aw k'an dɛmɛ o sira fɛ o bɛ diya an ye. Ni bana in a nana cogoya min na an b'a Ala ɲini Ala k'a se kɔ a sabu bɛ min na n'a fura bɛ min bolo an bɛ Ala deli fana mɔgɔw k'a taama ni min fɔra bɛɛ k'a sira taama ka don o kɔrɔ o b'an tanga a ma an bɛ ŋaniya min f'u ye Ala ka hɛrɛ caya o hali bi Ala k'u fanga se Ala k'a ko ban ni hɛrɛ ni baden ye k'a k'an bɛɛ ɲɛna ko ye an ye minɛn ninnu n'Ala sɔnna minɛn ninnu nalen foyi tɛ minɛn ninnu sɔrɔ ka timinandiya k'a la hali ni min tɛmɛna ne yɛrɛ ɲɛna yan nɔ n b'a fɔ i tɛ ka ko bari ni mɔgɔ y'i bolola fɛn bɔ k'a di mɔgɔ ma aw k'a ta ma o de ɲɔgɔn t'a la n'i y'a kɛ a cogoya la i bɛ tanga a ma n'i m'a kɛ a cogo la a ma nɔgɔn dɛ. Hakili lajiginna an b'a yira aw la k'a fɔ ko ni jɛkulu in sigira sen kan a bɛ san 2 bɔ bi wa a ka ni hakilina in bɛ don a ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ min ni o nun donn'a fɛ bi coronavirus banakisɛ kɛlɛli kadara kɔnɔ. Walasa ka se ka coronavirus cayali bali an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ o dɔ ye ka baarajigin heure bɔ nɛgɛ ɲɛ 16 la ka na bila nɛgɛ ɲɛ 14 na o waleya mun filɛ nin ye yalima a bɛ degun se bolimafɛn bolilaw ma wa an ka ɲininikɛla Abdul Karim Sako ye ɲinini dɔ kɛ a ko kun kan an ka ɲɛma dɔ fɛ. Mali faaba n'o ye Bamako ye gɛlɛyaba de bɛ a sira matarafabaw fɛ n'o ye usagew ye k'a sabu kɛ sariya kura minnu taara jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma sufɛ bɔli k'o dabila n'o ye couvre-feu ye fo ka taa se sɔgɔmada fɛ baara yɛlɛ waatiw n'o ye ka taa 7h la ka se 9h ma ka sira kɛ kuntagala kelen ye n'u kama sens unique n'o sariya fɛnɛ tali kalo damadama ye nin ye a tɛmɛ sababu ye mobilibaw mobilimɛsɛnw mototigiw fo ka taa se taxitigiw ani sotaramaw ma u bɛɛ lajɛlen wuli kuma bɛ kɛ waati kelen ye u kɛn bɛ gɛlɛyaba ye circulation na bi Mali transporteurs ka kulu min n'u b'a fɔ ma Conseil malien des transporteurs routiers n'o ye CMTR ye o ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko circulation gɛlɛya kunba dɔ ye fɔlɔ baarajigi heure kura min tara jamana ɲɛmaaw fɛ n'o ye k'a bɔ 16h la ka bila 14h la ko ani fɛnɛ couvre-feu min n'o bɛ sen kan kabini 21h ye mobiliw bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ ko nin bɛɛ de kɛra gɛlɛya ye transporteurs bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya ma gros transporteurs baw ka kɔni sariya ye jamana ɲɛmaaw fɛ mobilibaw tun bɛ boli 23h ka taa jɔ 6h du matin waati tun b'u bolo nka an bɛ waati min na sisan ka daminɛ 5h du matin ka se 6h walima 7h ma ko o korolen don kojugu mobilibolaw bolo k'a fɔ tile filɛ na degun caman bɛ dugu kɔnɔna na mɔgɔw bɛ bɔ u ka yɔrɔ la u tɛ se u seyɔrɔ la o waati la ka da mobilibaw ni mobilimisɛnninw ni mototigiw ni fɛnw bɛɛ donnen ɲɔgɔn na donc an ka jamana an ka dugu sira ka dɔgɔ bon n b'a fɔ ye k'a fɔ a mesure min n'a annoncé a mesure min bɛ Bamakɔ de kun kan a ti Mali région fan si la a bɛ Bamakɔ dɔrɔn de concerné donc Bamakɔ de ka fana ka gɛlɛn Mali capitale dugubaw bɛɛ la Bamakɔ de ka gɛlɛn kosɛbɛ a dogolen tɛ maa si la donc anw yɛrɛ ka laɲini dɔw la an ye a ɲini an ka minisiriso fɛ an n'u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ tile filɛ in na o ɲɔgɔn yew kɔnɔna na an ye hakili dɔw falen hakili falen kɔnɔna na an ko a y'a jira k'a fɔ mobiliw bɛ ni mɔgɔninfinw ni mɔgɔninmisɛnnin mobilibaw ni fɛnw mana don ɲɔgɔn na a degun ka bon kojugu mobiliw tɛ taa a dɔw yɛrɛ bɛ yen n'u bɔra jiginna ka bɔ dɔɔnin na yan'u ka se u ka yɔrɔ la u donni jigin yɔrɔ min na mobiliw bɛ tiɲɛ a dɔw bɛ tiɲɛ sira la donc dɔw fana tɛ se ka boli kosɛbɛ ka da mobili yɛrɛ bonya kan donc a bɛ mana tɛmɛ sira dɔw fɛ a b'a circulation a b'a koron n'a y'a koron a bɛ embouteillage wuli donc pour que an ka solution sɔrɔ la mɔgɔw ka se ka se u sɔrɔ la donc an ka mobilibaw sigi cogo kɔrɔ la an kun bɛ don heure minnu na Bamakɔ. Gouvernement ye sariya dama damani ta pour que mɔgɔw ka se ka baara kɛ mais en même temps u ka se ka u yɛrɛ kisi k'u tanga bana in ma donc o sariya dɔw ye mun ye u ye dɔ bɔ mɔgɔw ka baara waatiw kan c'est à dire que fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ baara kɛ ka jigin fo 16h mais sisan a bilala 14h la pour que i ka se ka se i ka so joona i ka se k'i occuper i ka famille la i ka se ka safunɛji ni fɛn minnu bɛ so ni olu fana ma se ka sɔrɔ i ka se k'olu bila en place parce que 21h couvre-feu bɛ yen mɔgɔw tɛna se ka bɔ donc a dabɔra entre autres o de kama. CMTR ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'u ye sigi k'a fɔ kɛ u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ministère min ka ca bɛnnen don taa ni ka segin baaraw ma ani duguba kɔnɔ taa ni ka segin n'o ye mobilité urbaine ye ko sigi k'a fɔ o tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na mobilibaw ka boli waati bɛ se ka segin a nɔkɔrɔ la n'o ye 23h ka taa bila 6h du matin na. donc mobilibaw jɔra u ye heure kura min di mobilibaw ma o de ye ka bɔ 5h du matin na ka na 6h du matin na u bɛ jɔ donc heure kɔnɔna na heure kelen kɔnɔna na n'a fɔra i ka bɔ i ka donni douane na ka taa i ka donni jigiyɔrɔ la a ka gɛlɛn kojugu et puis mobili ka ca mobili bɛɛ de bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ donc a bɛ kɛ boli mobili bɛ girin dɔw yɛrɛ bɛ girin boli
joona pour que air ka u kana ko sika ko ka air ɲɛ a bɛ kɛ sababu ye ka accident yɛrɛ provoquer a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka taa bloquer yɔrɔ dɔ la mobile bɛ jɔ mobile tɛ se ka taa donc a bɛ embouteillage wuli donc dɔw b'a préférer ka jɔ siɲɛ kelen ka 9 heures kɔnɔ donc mobile fanba bɛ jɔ ka 9 heures de kɔnɔ ka bɔ. An nana sɔrɔ an ye circulation alternée min bila en place depuis salo a ma ni mesure ninnu ma a impacté kosɛbɛ parce que a impacté li ye mun ye mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ continuer ka jigin hali sa 16 heures a fɔra k'u ka jigin 14 heures mais u ka baara yɛrɛ b'a kɛ u tɛ se ka jigin 14 heures mais u bɛ taa fo 16 heures la donc olu bɛ profiter encore circulation alternée la et comme couvre-feu fana ye 21 heures ye circulation alternée ka to a cogo la o fana ka ɲi o b'a permettre minnu bɔr'u ka baarakɛyɔrɔ la un peu tard par exemple minnu bɔra 17 heures 18 heures ninnu olu ka se ka so sɔrɔ joona hein parce que circulation alternée o bɛ continuer fo 19 heures comme ça olu bɛ se ka so sɔrɔ joona ka bɛn 19 heures 20 heures ninnu ma o b'a sɔrɔ couvre-feu fana bɛ se ka daminɛ o kɔfɛ. a dɔnniya k'a fɔ baarajigi heure yɛlɛmani ka bɔ 16 heures la ka na bila 14 heures la fo ka taa se couvre-feu ma ni bɛɛ lajɛlen sariyaw ye minnu tara jamana ɲɛmaaw fɛ ka sabu kɛ diɲɛ kɔnɔ banajugu min bɛ sen kan n'o ye coronavirus ye a kunbɛli baara hukumu don. Shin kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw taara Nigeria kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faaba la walasa ka taa coronavirus kɛlɛ farafinna tilebifɛ jamana dɔw kɔnɔna la. O senfɛ jamanadenw ye a yira k'a fɔ olu fɛ la ko tɛ faraɲɔgɔnkan jɛkulu caman fana ye a ko kɔn. An ka Kafunɛ Batili lamɛn walasa ka faamuyali caman sɔrɔ a ko kun kan. Shin jamana dɔgɔtɔrɔkulu dɔ jiginna Nigeria jamana kɔnɔ. Dɔgɔtɔrɔ ninnu ka équipe maa bɛ t'i jɔ maa 15 bɔɲɔgɔnko la. U ka bisimilali kɛra pankuru jigiyɔrɔ la Abuja. Nigeria jamana maa ɲɛmaabaw olu nana dɔgɔtɔrɔ ninnu kunbɛn pankuru jigiyɔrɔ da la. K'u bisimila ka labana k'u sɛnsɛn ka don dugu kɔnɔ. Pankuru min jiginna ni dɔgɔtɔrɔ ninnu ye ka bɔ Shin jamana kɔnɔ ni k'u kunda Nigeria jamana kan. A pankuru kun sɔnsɔnnen don kosɛbɛ kɛnɛya minɛnw na ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati coronavirus bana kɛlɛli kadara kɔnɔ. Barisabu ka da ka u ka labɛn b'a kunbɔ u totɔ don Nigeria dugukolo kan kalo kelen kuntagala kɔnɔ. Shin jamana min kɔnɔ ni coronavirus fiɲɛ bana in nun tara yen kabiri ni Desanburu kalo tɛmɛnen san 2019 wele bilala o Shin jamana kelen de dɔgɔtɔrɔw ma ani u ka dɔgɔtɔrɔya minɛnw walasa ka se ka na dɛmɛ don Nigeria jamana ma COVID-19 bana kɛlɛli a n'a si latununi kadara kɔnɔ ni kɛnɛya tigilamɔgɔw cili ye ka fara dɔgɔtɔrɔya minɛnw kan o jɛɲɔgɔnya sira min ni a bɛna kɔrɔ don Shin jamana ni Nigeria jamana ni ɲɔgɔn cɛ o ye jɛɲɔgɔnya kɔrɔ ye min bɛ farafin jamanaw ani Shin jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛɲɔgɔnya in kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ sɔrɔko binakun kan bɛnkan min tara ni o bɛ tali kɛ dɛmɛ ɲɔgɔnya laseli ma Nigeria jamana ma Shin jamana fɛ COVID-19 bana kɛlɛli kadara kɔnɔ a kɛra sababu ye ni ka ɲuguɲugu caman lawuli ni ɲagaɲaga ye yetaw ma kɛ cogo kelen ye ko in kun kan ko in ma bɛn Nigeria dɔgɔtɔrɔw ka lapasa jɛkuluba syndicat des médecins ma u y'a jira k'a fɔ u ka dantigɛliw kɔnɔ ko nin tɛ mankutu ɲuman ye olu kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ ma jamana kɔnɔ wa dɔgɔtɔrɔw labana ka jira k'a fɔ de ko olu bɛna ye u ka jamana kɔnɔ jamana maa ɲɛmaw ka binakun sago ni ka wele bila Chinois dɔgɔtɔrɔw ma ko ka sɔrɔ olu dɔgɔtɔrɔ minnu ni olu ye Nigeria kɔnɔdenw ye ni kɛnɛya minɛ ɲɛnamaw bilala u ka bolo kan ni k'u bila banakisɛ in kɛlɛli n'a sina tununi hukumu kɔnɔ ko baara in bi kɛ kɛcogo ɲuman na wa ŋaniyaw bi sabati laɲiniw yɛrɛ bi sɔrɔ Nigeria dɔgɔtɔrɔw ka jɛkulu association médicale nigérienne fana y'a jira k'a fɔ wele bilali min kɛra Shin jamana dɔgɔtɔrɔw ma ka se ka na u kɔ a da fiɲɛ bana in kɔ a la Nigeria jamana kɔnɔ ka Nigeria jamana dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ balolen to yen ko ye min dayɔrɔ ma sɔrɔ olu fana golo la nka Nigeria jamana maa ɲɛmaw yɛrɛ ye sɔnni sigi kɔrɔfɔ min kan o de ye k'a fɔ ko n'i y'a ye wele bilala Chinois dɔgɔtɔrɔw ma ko b'a jira k'a fɔ maaw don minnu ka dɔnniw kankuruyalen don dɔgɔtɔrɔya ɲɛdɔn na kosɛbɛ faamuya ka bon u na kɛ sababu ɲuman ye ni ka hakilina ɲumanw ani bilasirali camanw lase Nigeria jamana faamaw ma min bi kɛ sababu ye coronavirus bana in bi se ka kɛlɛcogo ɲuman na k'a si latunu i n'a fɔ komi a ma deli ka tile kelen bange Nigeria jamana yɛrɛ kabini ni fiɲɛ bana in yera u ka jamana kɔnɔ maa 254 a yera k'a fɔ COVID-19 bana yera olu de la maa 6 olu sata bɔra bana in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ Nigeria ye jamana min ni a walankatalen don kosɛbɛ n'a kɔnɔmaa ka ca walasa bana in kɛlɛli a n'a si latununi baaraw bi se ka kɛ nɔgɔya fɛn ye ko a ka kan u k'u bolo mana bɔ dɛmɛ nɔfɛ Nigeria jamana ye dɛmɛw sɔrɔ ka ban ka bɔ Shin jamana yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Shin jamana waritigiba in Jack Ma a ye COVID-19 bana kɛlɛkɛ minɛnw caman di fofalaki k'o bila Nigeria ka denw ka bolo kan i n'a fɔ komi maskiw ka nu ni daw datugu coronavirus sɛgɛsɛgɛli kɛ minɛnw o n'a ɲɔgɔnnaw o dɛmɛ min fana ni o dira Shin jamana waritigiba in fɛ o ma ye cogo ɲuman na jamana kɔnɔ den dɔw fɛ banakisɛw sɛgɛsɛgɛli jɛkulu
cakɛda min ni o bɛ wele agence nigériane de contrôle des maladies olu yɛrɛ bɔra ka dantigɛli kɛ ŋunuŋunukan minnu kun bɛ minɛn dilen ninnu kunkɔrɔ ka se ka o galontigiya barisabu ka daa kan a kun jirala maa caman fɛ k'a fɔ ko dɛmɛ min kɛra Nigeria jamana ye Chine jamana kɔnɔden waritigiba Jack Ma fɛ ni minɛn ninnu yɛrɛ bɔra Chine jamana de kɔnɔ ka labana ka jigin ni u ye Nigeria kɔnɔ ko minɛn o minɛn ni a cira ka na ko coronavirus bana bɛ se ka lasɔrɔ a minɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ barisabu ka daa kan ko dɛmɛ minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen contaminelen don COVID-19 banakisɛ la walasa hali bi bana in bɛ se ka walankata ni ka jamana kɔnɔden caman lasɔrɔ hali bi o ye cogo min kun bɛ maa caman na ka kɛɲɛ ni dɛmɛ in dili ye Nigeria jamana ma ka bɔ Chine jamana kɔnɔ o kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen galontigiyara agence nigérienne de contrôle des maladies fɛ ni o ye banakisɛw sɛgɛsɛgɛli soba ye Nigeria jamana kɔnɔ. Amérique jamana ɲɛma Donald Trump a y'a yira k'a fɔ OMS n'o ye Organisation mondiale de la santé k'o ka dɛmɛ fanga ka bon Chine jamana kan ka tɛmɛ Amérique kan o waleya mun filɛ o ma bɛn a ma ko ni jama kɛ olu bɛ musaka mun bɔ k'a don OMS in da fɛ k'o bɛ jɔ. Amadou Kamara bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kun kan. Ka sanga ni bana cɛjugu min kɛlen bɛ ka diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kamana gan n'o ye pandémie coronavirus ye Amérique jamana ɲɛma Donald Trump a ye a ka nisɔngoya ta ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani Nations Unies tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma n'o ye Organisation mondiale pour la santé bakuruba la OMS Amérique jamana ɲɛma ka fɔla ni jɛkuluba in ni a ka baaraw ɲɛsinnen bɛ banaw kunbɛnni n'u kɛlɛli ma diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko u ma fɛɛrɛ ni dabali tigɛ min b'a to coronavirus a bɛ ka tiɲɛni min kɛ diɲɛ kɔnɔ f'u ka siri o danna Donald Trump ka fɔla don nataw la u na jateminɛ kɛ ka sigi ka fɔw kɛ k'a jateminɛ u na se ka mun de kɛ u bɛna minnu kɛ don nataw la a ko min dɔ bi tali kɛ ka dɔ bɔ u ka musaka bɔta la min bɛ kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin nin jɛkuluba in ma Donald Trump a nisɔngoyalen nin dantigɛliw kɛ ka ɲɛsin OMS ma k'a jira k'a fɔ ko u ye baara minnu kɛ u ye fɛlɛ minnu tigɛ u ma kɛ fɛɛrɛ jɔnjɔn ye min bɛ nin bana cɛjugu kunbɛn jateminɛ la an bɛ yɛrɛmankutun waati mun na Amérique jamana kɔnɔna na n'o ye campagne électorale ye a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye fanga sɛnɛmatɔnw ye Amérique jamana kɔnɔ n'o ye démocrates ye olu kɔni su ani tile u kɛlen bɛ ka ɲangini berew ani ɲangini kɔrɔfɔliw ta ka ɲɛsin Donald Trump n'a ka gouvernement maaw ma baw u ka fɔla Donald Trump kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ olu tɛ fɛɛrɛw ye min b'a to Amérique jamana kɔnɔdenw ka lakana kɛnɛyako binakun kan o bi sabati cogo min na a ko a ka kan ni nin n'a ɲɔgɔnna ko fasugu donna jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw kan ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka wulikajɔw bonya ka fɛɛrɛ ni dabalu tigɛ minnu bɛ jamana kɔnɔdenw ni lakana cogo min na a ko o si ma ye nin bana cɛjugu kunbɛnni na Amérique jamana kɔnɔna na jateminɛ na an bɛ wagati min na ko bi a yirala k'a fɔ ko Amérique jamana ale de ye jamana ye bana in kɛlen bɛ ka tiɲɛni kɛ jamana min na kosɛbɛ ka tɛmɛ jamana tɔ bɛɛ lajɛlen kan maa minnu garisɛgɛ donna nin bana cɛjugu na Amérique jamana kɔnɔna na a bi taa fɔ maa ba 80 n'a nɔ ka fɛn wa u ka dugu min bɛ n'o ye New York ye ale de ka banabagatɔ ka ca ni dugu tɔ bɛɛ lajɛlen ta ye wa bana cɛjugu in a ye tiɲɛni sɛbɛkɔrɔ kɛ New York faba kɔnɔna na dakuruɲɛ kelen l'Amérique jamana ɲɛma n'o ye Donald Trump ye a ka kɔrɔfɔ ninnu b'a jira k'a fɔ don nataw la a n'a ka musaka bɔta ka ɲɛsin OMS ma dɛmɛ na a na belebeleba b'o la ni jama kɛ coronavirus sababu la maa miliyari tilancɛ de bɛ sigi fantanya kɔnɔna la o kɛra jateminɛ dɔ senfɛ mun kɛra baɲumankɛ jɛkulu fɛ a bɛ fɔ mun ma Oxfam kɛmɛ sarala maa 6 fo ka taa bila maa 8 na olu bɛ se ka bi fantanya dingɛ kɔnɔ ni dɛmɛ ma kɛ kɛlɛ mun bɛ sen na ni a fɔ ma la lutte contre la pauvreté n'o ye fantanya kɛlɛli ye ko o bɛna segin kɔ ni san 10 ye diɲɛ kɔnɔna la farafina jamana dɔw kɔnɔna la a bɛ se ka segin kɔ fo ni san 30 ye o la fo dɛmɛ ka kɛ waritigi jamanabaw fɛ pour que ka se ka fu siri o dan na an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Lagina Conakry jamana ɲɛma Alpha Condé ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ coronavirus bana kunbɛli nasira ka Lagina Conakry jamana kɔnɔ jamana ɲɛmayaso bɛ n'i jɔ ni jamanadenw ka musaka caman ye nafolo min bɛna bɔ jamana ɲɛmayaso fɛ ka bila a bolo kan Laginakaw ka wari dunda o miliyari 350 don kalo 3 kɔnɔ jamana ɲɛmayaso n'i jɔ ni jamanadenw ka fɛn caman ye Laginakaden minnu bɛ ni u ka kuranti o n'a ɲɔgɔnna jenininba kɛ jamana ɲɛmayaso b'i jɔ ni olu ka kuranko ye u ka jikow fɛnɛ b'o
cogo la a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fu ye u bolo minnu fɛnɛ bɛ yen sa ni olu ye jago jurabaw ye izinimbatigiw olu ka courant facture sarali ni ji facture sarali kalo saba bɛɛ bɛ di u ma u tɛ ji ni courant sara u kɔnɔ furaw minnu kan ka san fura feere yɔrɔw la n'o ye pharmaciw ye ani da dumuni sanda kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sumanw ɲɛnamaya tɛ taa dumuniw minnu kɔ olu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ bɛ to u cogo la fɛn tɛ fara u kan so saraw fɛnɛ b'o cogo la luwanze ko nasira kan kalo saba kɔnɔ ka daminɛ avril in na ka taa se fɔ juin kalo mɔ fɛn tɛ fara so sara si kan a kɛra forobaso ye o a kɛra kɛnyɛrɛ ye so ye o so sara ye min ye fɛn tɛ fara a kan mobiliw minnu fɛnɛ bɛ maaw ta ka taa ni u ye yɔrɔw la n'o ye transport ye o bɛ kɛ Fufalaki ye Laginɛ Konakirikɛw ka terrain min ni o bi munumunu zalo kɛ ko Konakiri Express o fɛnɛ ye Fufalaki ye jamanadenw bolo dantigɛli in kɛra jamana ɲɛma Alpha Condé fɛ jabarani na ka bɛn ni araba de ye wa yɔrɔ bɛɛ a bɛ don bala ka taa se fɔ juin kalo ma san 2020 ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna so saraw n'o ye luwanzew ye olu sɔngɔw bɛ to u cogow la ka taa se fɔ san 2020 décembre kalo mɔ Farafinden minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Sini jamana mɔ ni a dɔw t'an bɛ kala la ye dɔw y'olu ta ye wari ɲini siraw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sini dugu la dugu min wele ko Gwanzu ni sannikɛ duguba do u kɛmɛ k'u ka dusukun gamigami jira diɲɛma na k'a fɔ Sini ɲamana a ma ɲɛmaw wali kelen dugu in Gwanzu ma ɲɛmaw bɛ ka don u nɔfɛ u ka sow kɔnɔ so min ni u b'a sara kalo la k'u jagoya gwɛn ka bɔ maa bɛ maa la farafinden ninnu na ko Victor Tobena Nigeria jamana den do a bɛ kalan na Gwanzu a ko ale y'a ka so sara ale donnen ma mɛn so kɔnɔ fɔ a balala k'a ye maaw nana nɔfɛ ka jagoya labɔ ko ni y'ale su fila ye a bɛ ka si bɔlɔ kɔnɔ ko in bɛ ka kɛ sira min ka coronavirus bana kɛlɛli de do Victor Tobena y'a yira k'a fɔ Sini ɲamana ma ɲɛmaw u ka jateminɛ bɛ ka bɔ a ka k'a fɔ coronavirus bana Sini ɲamana de a tɛ o la bilen u y'a kɛlɛ nka farafinden minnu bɛ Sini ɲamana kɔnɔ sa u sigan bɛ de ni coronavirus bana tɛ olu de la k'o sɛgɛsɛgɛli baaraw de ye nin ye Kongo jamana wari ɲinina dɔ bɛ yen min sigin bɛ Gwanzu a y'a yira k'a fɔ u nana ale ka so k'a fɔ ale ye k'a ka hakɛ to tile kelen ɲɔgɔn na a k'o di u ma u bɛ jateminɛ kɛ ko nka ko tile kelen dafara hali bi ale ma maa ye min nana fɛn wɛrɛ fɔ ale ye farafinden dɔw y'a yira kunnafonidilaw la k'a fɔ olu dɔw jagoya gwɛnna ka bɔ u ka sotalenw kɔnɔ dɔw y'olu jagoya bilan bɛ jateminɛ kɔnɔ n'o ye quarantaine ye wa u yɛrɛ tɛ ka se k'a dɔn yɛrɛ n'o y'a sɔrɔla u bila kun ye jateminɛ min ye n'o y'a sɔrɔla coronavirus bana b'u la wali kelen a tɛ u la fɛn tɛ k'a fɔ u ye o la tarata tɛmɛnen Sini ɲamana ma ɲɛmaw u ye fɛn dɔ nkalontigiya ŋunuŋunu min kun bɛ senna k'a fɔ coronavirus bana tiɲɛ don Sini ɲamana y'a kɛlɛ Sini ɲamana kɔnɔ ko nka k'a b'i n'a fɔ farafinden minnu bɛ Sini ɲamana kɔnɔ ni olu ni Sini ɲamanadenw ɲaami bɛ ɲɔgɔn na ko coronavirus bana bɛ ka ye olu la Sini ɲamana a ma ɲɛmaw y'o kɔrɔfɔ nkalontigiya Gwanzu n'o ye duguba in ye sannikɛ duguba min kanu bɛ farafindenw fɛ a ma ɲɛmaw ye a laɲini kabini marisi kalo tɛmɛnen maa o maa n'i bɛ don Gwanzu jamana wɛrɛ den la tile 14 n'o ye quarantaine ye i ka bila kɛrɛfɛ k'i jateminɛ o laɲini in sen bɛ ka kɛ wa a ma kɛ maa kɔni ma se k'o dɔn fɔlɔ Farafinatɔma Union Africaine Commission ɲɛmaaba Musa Faki Mahamata ni Chadi jamana den do a ye dantigɛli kɛ k'a fɔ Donald Trump bilan bɛ diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies bolofara la min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ diɲɛ kɔnɔ Organisation mondiale de la santé OMS kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ma ɲɛmaaba min ye farafina den ye ko Teodoro Adhanom Ghebreyesus Ethiopie jamana den do kɔsa in na Donald Trump bɛ ka bɔrɔndɔ ko balala ale Musa Faki Mahamat la ale k'a ye ko Donald Trump bɛ ka bila diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies bolofara ɲɛma dɔ la k'o kɛlɛ ko kɔnɔgwango do ale bolo kɔrɔfɔ in jara farafinama ɲɛma caman ye ka sabu kɛ Paul Kagame Rwanda jamana ɲɛma o yɛrɛ farala Musa Faki Mahamat kan ni ka Donald Trump sɛbɛkɔrɔ bɔrɔndɔ Namibie jamana ɲɛma fɛnɛ bɛ o cogo la Afrique du Sud jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa fɛnɛ y'a yira k'a fɔ a ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin OMS ɲɛma mɔni o ye Tedros Adhanom Ghebreyesus ye tarata tɛmɛnen de Donald Trump ka kunnafonidi kɛnɛ dɔ senfɛ a dagayɔrɔ la a sina k'i kanto de k'a fɔ a b'i n'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara in min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ diɲɛ kɔnɔ Organisation mondiale de la santé OMS a bɛ ka Sini ɲamana ta k'a sɛbɛkɔrɔ ye an ka coronavirus bana kɛlɛli la ka kɛ i n'a fɔ jamana tɔw bɛ tulonkɛ la o kumana ale ka jateminɛ bɔ mɛ a ka k'a fɔ Sini bɛ ka sɛbɛkɔrɔ ye an ka OMS fɛ ko n'a b'o cogo la Ameriki jamana bɛ nafolo min jɔ OMS ye dɛmɛ na ko nafolo in laban bi tigɛ a ko barisabu ka da kan ale tɛ se k'a faamu Sini ɲamana ka munnu mɛnɛ OMS fɛ ale Donald Trump kɔsada in na coronavirus bana kɛlɛli ko la ale kun y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana daw bi tugu maa ye maa min bɔra Sini yanfa fɛ i tɛ don Ameriki ko a bɛ taa bala fɛn min na ko Organisation mondiale de la santé OMS sina ka bila ale la ka buruja Musa Faki Mahamata ni o ye farafinatɔma Union Africaine Commission ɲɛmaa ye a ko nin kuma in tɛ
ɲɔgɔn bɔrɔndɔ kuma ye Donald Trump a k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ maa kan ka jɛ k'i tɛgɛ de di ɲɔgɔn ma bi ka nin bana in de kɛlɛ ko ni bana tɛmɛna tuma min ma na min jasa i bɛ se k'o fɔ wale kelen i bɛ se k'o kɛ ka sabu kɛ hakilinanda ye ko nka ko nin t'o kuma ye Rwanda jamana ɲɛmaa Paul Kagame kɛlen ka Musa Faki Mahamat ka sɛbɛnnen ye bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye Twitter ye a sinna k'a sɛbɛn ten ko Musa Faki Mahamat farafinatɔma Union Africaine Commission ɲɛmaa i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ wa an yɛrɛw ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin Tedros Adhanom Ghebreyesus ma ni o ye OMS ɲɛmaa ye a ko nka k'ale b'i yɛrɛ ɲininka de Donald Trump ka nin jaki ninnu a bɛ ka ɲɛsin OMS ɲɛmaaba Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus de ma wa wale kelen a bɛ ka ɲɛsin OMS yɛrɛ kelen de ma wa wale kelen a bɛ ka ɲɛsin Chine de ma a ko Donald Trump k'a dɔn k'a fɔ bibi in na fɛn min kan ka kɛ o ye ka coronavirus bana de kɛlɛ bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛlɛ kɛ ni ka sɔrɔ k'a ka kɔrɔfɔ kunjɛ sɛbɛnni na a y'a to farafina ka dɔmɛ n'a ka yɛrɛ yiranjiyaw ye farafina mago den kelen dɔw la nin kuma in na nin ye Rwandakaw ka jamana ɲɛmaa Paul Kagame ka laseli ye Saudiya jamana ni jamana wɛrɛw minnu fara mɛ ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ bi Yemen nga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu ye Saudiya jamana ɲɛnama jagoya jigi ka bɔ fanga na Yemen ni Saudiya jamana m'o dayɔrɔ sɔrɔ a fari la u k'u ma ko rebelle Houthis Shiyaw de don n'o ye Shiitiw ye n'i y'a mɛn Houthi Yemen o ye Shiya ye n'i taara Syrie jamana kɔnɔ u k'u ma ye ko Alawitiw nin bɛɛ lajɛlen ye Shiyaw ye Saudiya jamana n'a dɛmɛɲɔgɔn u b'u ka kɛlɛ bin na Yemen u n'an bɛ a jira ka bɛn ni Alamusa ye k'a fɔ u bɛ mugu mankan da Yemen kɔnɔ k'a kun ye coronavirus bana a bɛ se ka kɛlɛ Yemen kɔrɔfɔ in fɔlen u bɛ ka Shiyaw minnu kɛlɛ n'o ye Houthis ye Yemen u ma kala don ɲin na ka bɛn ni kɔrɔfɔ ye nka Saudiya maa ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ mugu mankan da janko jateminɛ ka se ka kɛ coronavirus bana ko la Yemen ka sabu kɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaba Antonio Guterres ko a bɛ a ɲini bɛɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ kɛlɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mugu mankan ka da ka se ka jateminɛ kɛ coronavirus bana kɛlɛli la ko wa ko de y'a to olu bɛ ka mugu mankan da ko nka ko ni Houthis n'o ye Shiyaw ye n'u ma kɛ mugu mankan da fɛn ye k'u bɛ kɛlɛ ɲɛsin olu ma olu Saudiyalakaw an'u dɛmɛbaaw n'u yɛrɛ lapasa nin ye bataki kɔnɔ kuma ye dɔgɔkun fila don mugu mankan dali Saudiya jamana fɛ a ka fɔla Yemen kɔnɔ bebe in kɔni na a jirande k'a fɔ coronavirus bana ye bɛ Yemen nka Yemen ye jamana min bɛ deli ka banaw ye k'a sabu kɛ kɛlɛ min b'a fɛ yen diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko de mɔsa o de kɛmɛ ka jira k'a fɔ ni bana kɛra donfɛn ye Yemen kɔnɔ a cɛnni ti bɔ foyi fɛ k'a sabu kɛ degun min bɛ Yemen kɔnɔ kɛlɛ sababu la kabini mars kalo la san 2015 Saudiya jamana kɛmɛ ka jamana dɔw fara yɛrɛ k'a ka kɛlɛ bi Yemen nga ko fɔ Shiyaw ka gɛn ka bɔ fanga na u bɛ susuli kɛ sani dugu cɛ cogo min na u b'a kɛ ten nka o bɛɛ la u dɛsɛn bɛ Shiya ninnu na a bara u kɛmɛ k'u jateminɛ k'u kɛ rebelliw de ye n'i ye sew jateminɛ i b'a ye k'a fɔ danfaraba de bɛ fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ bawo Saudiya jamana yɛrɛ y'a dama se ye n'a fɔra ko diɲɛ seleke naani setigi jamana wɛrɛw fɛnɛ t'an bɛ fara o kan ale bi n'a ka biya Yemen faaba ni o ye Sanna ye o bɛ rebelle ninnu de bolo ni o ye Houthis ye Shiyaw ani Yemen yɛrɛ a gaɲaka yanfa ka digi tile bi yanfa ka o fan caman fɛnɛ bɛ u bolo diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies y'a yira k'a fɔ kɛlɛ in daminɛ ni bi cɛ maa ba yirikaden bɔnɛna a nin na Yemen kɔnɔ maa nana masumanenw na Congo Kinshasa jamana kɔnɔ jamana ɲɛma ka directeur de cabinet Vital Kamerhe tɔgɔtigiba don Congo Kinshasa politiki binaku ka ale de minɛ bɛ ka datugu bi ko in balala maa caman na wa nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye fana nin ɲɔgɔn na ka kɛ Congo Kinshasa politiki binaku ka jamana ɲɛma ka directeur de cabinet bɛ baara la k'a minɛ k'a datugu a datugu kun ye k'a fɔ ko dunkojuguya k'o de bɛ ɲini ka ku a la araba mamena ni ci bilara ma k'a fɔ lakana tigilamaw mago bɛ a la k'a dala k'a lamɛn a y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka lakana tigilamaw sɛgɛrɛ lɛrɛ wɔɔrɔ u y'o de kɛ ɲɔgɔn na ɲininkali busaden bɛ ka gwan a la bilankɔrɔmugu dɔ kun sigira sen ka jamana ɲɛma nanenkura fɛ jamana ɲɛmaaya la Félix Tshisekedi san 2019 janvier kalo tile 24 o bilankɔrɔmugu in bɛ kɛ sababu ye ka baara caman bolo da Congo Kinshasa jamana kɔnɔ o wari in jateminɛ de t'an bɛ bɔ a ka k'a fɔ wari in labaara cogo ɲɛ kɛ ni ko t'an bɛ tɛngu jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka directeur de cabinet la n'o ye Vital Kamerhe ye Vital Kamerhe an y'a fɔ a ye ko tɔgɔtigiba don politiki binaku ka Congo Kinshasa san 2018 décembre kalo tile 30 yanni jamanakuntigi sigi kalata cɛ a kun y'a jira k'a ye cɛbɔ ye kumanikɛla a sina k'a jira ten k'a fɔ a tɛ kɛ cɛbɔ ye bilen ale bɛ fara Félix Tshisekedi kan ni k'o dɛmɛ u ka se ka fanga sɔrɔ u y'o bɛn ka tɛgɛ nɔ bila u ni ɲɔgɔn cɛ ala nana n'a ka n'a ye u sera ka fanga in sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ jamana ɲɛma Félix Tshisekedi y'a k'a ka directeur de cabinet ye Congo Kinshasa jamana kɔnɔ dɔw y'olu kɛmɛ ka kamalenya cogoya kɛ ko jamana ɲɛma filanan
président bis a ka fanga ɲini dɔ ni o ye Union pour la Nation Congolaise UNC ye o maa caman bɛ gouvernement na ministeriya la wa a bɛ ka nɔbɔ ko min na nin ye ni o ye dungo juguya ye wariso baarakɛla kelen ani cakɛdaba ɲɛma 2 olu bɛɛ lajɛlen welela k'u ɲininka u dalaka la k'a dɔw datugu dɔw yɛrɛ fɛnɛ labilara k'a fɔ olu nɔ ma ye dunni na a kɔni mana tigɛ Dawuda ka Vital Kamerhe politiki binaku dankɔrɔba in ale minɛ bɛ k'a lasago. Yani an ka bi bamanankan kunnafoni datugu ni ye kunnafoni mun bɔra Mali ɲɛmaayaso yɔrɔ la ka tɛmɛ ni ministriso ye mun ɲɛsinin no kalanko kunkanko ɲɛnabɔli ma k'u b'a da maliyɛn bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kalanw datugunen bɛna to duguma kalanso k'a fara sanfɛ kalanso kan madrasa kalanso Mali kalanso bɛɛ datugunen bɛna to k'a daminɛ avril kalo tile 9 ka taa bila mai kalo tile 9 san 2020 ko fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ ka tigɛ togo min na kalandenw bɛ se ka u ka kalan ɲɛ sɔrɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ye hakilila jigin kɛ fɛɛrɛ minnu fɔlen don walasa ka coronavirus bana kɛlɛ ko bɛɛ lajɛlen ko o matarafa o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ani ce aw ka lajɛli la aw kan bɛn ni Ala sɔnna a ma.